muso min perna kuna garla de anano kama. Who are you? Kakara tuguri. Phone maintenance. Ebe mugo. Afora ko ka telephone mani. Muso agilita nyerdala. Fine. Komni ka Go there. telephone la je. Ko nyana. हक है उसको मुझ पे चिल्लाने का Wa bede bi perenguna. हाँ Ashite mboya. Ne boya balati do re koy. Gelea. पर उसकी जगह Wani yu fle. जब मैं तुम जैसी दूसरी औरत को मार Ukani boya ni ndoga ma bela jele. Nu ni bi ka bula nga toro fe. तो मतलब बार बार वक्त Mel lafiya do soron farikolo la. Oye boya dai. के साथ मेरी हर चिंता Uni bi bo wati mi. सारी स्ट्रेस Oye ne ma lafiya di. Oye ne ma niso jadi. तुम सबके दर्द Wa में aminta na खुशी koy. नहीं मिलती O dimi men farikolo la. A bebe ba. Ore kama mbufa. मैं अपने प्यार को जिंदा रखता और हर लाश से Ufa kunti dore. Fenfe bu farikolo la. Ne ba peta. Sanuo, sienio, ali tulo la nega nyumani. Meta dinga solo chana ma. पैदा होता Eh. Ni ko ikage mai. है मरता हम O ka soro yere fendo ide. बड़े पर्दे पे या दुनिया में ना सही कम से कम Gani उसे no अपने kado no पर्दे, fe unana. अपने अपनों के Kalanga नजर so. में रोना चाहिए Kana muso sikile na je. Ndabali de biba. Me fe ka o kado dama. Nye mamunu la jaba. Oluka minen bolo ne benga saki kono. Me do tafa. Kano dinye la ta sikile ma. Asikile me abika muso infle. Fe nyumani kadi muso e kado kadai. राकेश है काय करतोय तू सोड Are ko kuntala mimbi tu. मेरी सुलो Ko ko ne ka तोहफा solo. मिलते ही खुश होती है Ni nanu kado dama sa o kadai fabi yele. हाँ Wani yayi yele la kaba ne rebi wasa. Abi dumunun हैप्पी kenku. फैमिली बन जाती है Ni ne nga du niso jali bebi dumuni na ne be niso ja. उनकी खुशी के लिए करता Ne ba beke nga du indi. Me fagali kuye. Me ma utonyo wi. Ni akili na flaten na koy. Oluka wasa uka sone ko ne ma ba yi ba fo ne kelente bebe fe e muso ka soyi i ka duma ka soyi. Gane ba ken drone kama. Madam kana joro. आज के बाद Ika jamani ka kule ni abane. Ite kule bu ite kule tuku. Aywa akili na wo kuma jonde fagali ke. हमेशा वही Tare Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw jɔyɔrɔ banna awɔ jɔyɔrɔ banna pewu fɛn min ye gɔlifa ye ale filɛ ka bitikiba saba dayɛlɛ Jelibugu suguda la anw musolakaw lafiyali kama bitigi fɔlɔ o de ye gɔlifa bazɛn suguya o suguya k'a daminɛ an ka gɛsinɛri jɛmaw gɛsinɛri dolow gɛtilisiw veba victoire pɛntiriniw fo ka taa se Facebook ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa bazɛn kɔnɔna la o t'a bannen koyi bitigi filanan o de ye gɔlifa vaccine ye k'a daminɛ an ka vaccine hollandais univaccine super vaccine itargeti fo ka taa se Real ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa vaccine kɔnɔna la kana de k'a tɔ la sa o de ye gɔlifa borode suguya o suguya k'a daminɛ an ka autriche borodew léger simple tissu dolomène dentelle fo ka taa se an ka tafta fuluwari ɲɛnamaw ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa borode kɔnɔna la. Pour bien vous habiller pendant vos mariages, baptêmes ou autres cérémonies, une seule endroit, boutique Golfa numéro 1. Kakunafoniya wɛrɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira 76 42 28 04 bazɛn ko vaccin ko borode ko aw jɔrɔ tɛ mɔgɔ minɛ tuguni. Aywa akili na wo kuma jonde fagali ke. हमेशा वही लौटता है O ye gura kele. Ay ko majugu koni ko jugu kela. Ay tiɲɛli kɛ yɔrɔ min na a tɛ fama ye ma. Jalabikɛla a ka muso kɛra a fɛ yɔrɔ min a bɛ to ka t'i jɔ k'o yɔrɔ filɛ. Ɲani bɛ ka César ɲini k'i b'o fa i ka patron ye. N bɛna gunɔni dɔ f'i ye. César m'a fa koyi. Maa wɛrɛ de y'a fa.
an bɛ k'a tigi ɲɛɲini malangolonba don a baganama don a bɛ musow dɔrɔn de faga i b'a dɔn b'o faga ni mun ye e tɛ b'a dɔn tournevis dɔn o de b'a bolo nin ɲɔgɔn na a ka fotow la a ye nin bɛɛ fa nin bɛɛ y'a ka maa fataw ye a ye dɔw ba fa hali m'o ba dɔn a ye dɔw ka jarabi fa nin y'a Ayisa ye hali t'u musow dɔw faga cogo fɛ wa a bɛ nɛgɛ n y'a dɔn n digir'i la dɛ ni tasuma wulila ni y'i joli kalaya e ye ne bali ne kan ka tajurisala sɔrɔ César kan k'i ka guru don nka n b'i ɲani i tɛ ni cɛ fatɔkɛ in sɔrɔ ka dimi bɔ i yɛrɛ la dɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn na sa an b'a lajɛ ne ni e min bɛ kɛ i ka jarabi ou bien dusukasi jugu min mɛnɛ na dibi dusukasi tɛ se ka dibi ban yelen de b'a ban ɲani ni tɔɔrɔ foyi t'a ban ni sabali tɛ a miirila ani Ayisa yɛrɛ ɲɔgɔn dɔn waati min na ko minnu kɛra ko ne kun nana walasa an ka jɛ ka fɛn kɛ n ye fɛn min ɲini fɛ ka tɛmɛ n'o ye jɛ ka baara ye k'i bɛ n bila baara dɔ la n'a kun b'an kun minɛ wa n nana ko ne fɛ ka yɛlɛ ko kuma dɔ fɔ e ye k'a fɔ ko bi ko n tɛ fɛn fɔ dɛ n tɛ fɛn fɔ parce que e bɛ ne lamɛn ni makari ni hinɛ de ye hali a lamɛnli man di ye i ni ce ko ci nafa banna ko ne yɛrɛ ye dugu in dɔn sa ne lafiyara ka ban ko an ka jɛ k'a ka ɲi ten k'an bɛ dugawu de kɛ sa ko masa in ka sababu ɲuman kɛ an fila bɛɛ lajɛlen ye ne ni e bɛɛ ko ne fa ale tun bɛ sɔn ko bɛɛ ma a tun bɛ marasiw jouer a bɛ ko bɛɛ kɛ hasard kɔnɔna na don dɔ la a n'a ka jouelikɛlaw bilala ɲɔgɔn na u y'a gɛn ni kisɛ ye ne tun bɛ san 8 na u nana ne fa ni n ba bɛɛ faga ne ɲɛna n dogolen bɛ li jukɔrɔ n ɲɛ b'u ɲɛda la koyi n ma se ka foyi kɛ n fa ye n ma foyi kɛ n ba ye ne kɛra wolokun tɛ ye ka wolo kan bila k'u faga ɲɛna n ma se k'u dɛmɛ n ma foyi k'u ye n y'u ɲini ko n bɛ dimi in bɔ ne kɛra maa fu ye n ma se ka o tajurisala kɛ n ye tajurisala sɔrɔ César kan o ye n dɛmɛ k'u minɛ k'u di yan n y'u fila bɛɛ fa walasa n b'i lafiya parce que ne fɛ ni y'o de kɛ a ye komi ni n ye masaw lafiya jaja ni y'o kɛ o ye n donnen ko dɔ de la n tɛ fɛn min si dɔn fagali fɔlɔ de ka gɛlɛn n nana t'o la don min na n ye ka kuma mɛn n y'a ye e bɛ se ka n dɛmɛ i ka kumaw la n sunɔgɔra ka ɲɛ don min na an taara maakɔrɔba ninnu ka furusiri la fɛn dɔ kumana ne ye k'a fɔ e bɛ se ka kɛ ne ma sababu ɲuman ye quoi ɲɛnamaya la o y'a siɲɛ fɔlɔ i yɛrɛ fɔ ko fɔlɔ bɛ ko bɛɛ la dibi foyi se ka dibi ban ni yeelen tɛ juguya se ka juguya ban fɛli de bɛ juguya ban terikɛ cɛni san 8 min bolila ka don li jukɔrɔ k'i to san 8 na hakili b'a la hali bi cɛnin bɛ li jukɔrɔ koyi cɛnin bɛ k'i kɔnɔ a bɛ ka bolo de kɔnɔ bolo min b'a labɔ ni hinɛ ni marika ye ni makari ye ni juguya tɛ walasa k'a labɔ dibi jugu in na ka na n'a ye yeelen la cɛnin bɛ li jukɔrɔ yen a mago bɛ yeelen la hali bi a bɛ dibi la i ni cɛnin ka jɛ a ka dimi in tila n'o kɛra lafiya bɛ na juguya tɛ juguya sara ye